Bi tarata kalata, o bɛna kunɲɔgɔn 4 kalata yɛrɛ kofɔw lajɔ, min tun na samalen don ni kɔnɔna nafolomugu bɔli ye, n'a koɲaw tun wololen don yɛrɛkun makaran kɛlɛ la. A kalata jaabiw bɛna yira ni ka sɔrɔ demokratiw ka cɛbɔw de ye sebagaya sɔrɔ. I'm glad we're dancing tonight, but don't dance too much. N'o bɛ kɛ ni kalatala 49 ye kalatala 51 cɛma Sena kɔnɔna la, walima n'o bɛna bɛn tilancɛ tilancɛ ma wasabulon kɔnɔ, o min kɛli bɛna kalataw jaabi bɔ ɲɔgɔn na jamanatigi dankan Kamala Harris fan fɛ. Kalataba min kɛra kalo tɛmɛlen, Warnock bilala Walker ɲɛ ni kalatala kan 37,000 ye, o min hakɛ surunyara miliyɔn 4 ɲɔgɔn na. A bɛ yira cogo min na, nka min hakɛ ma se ka sebagaya sɔrɔ, n'o wolola kalata tako filananw na. Walker ka sebagaya bɛ se k'a yira ko demokratiw jamana kɔnɔ damakɛɲɛlen don, nka republicains Georgie, olu sera ka kalata sebagaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a mara kɔnɔ kalo tɛmɛlen. Because I'm ready. So I want you all to get ready. And Kalata yɔrɔw dayɛlɛnna bi sɔgɔma. Atlanta kalatalaw caman bisimiyara ni fiɲɛ sumalen ye, min degré hakɛ tun ye 40 ye, ka fara sanji musumusunin kan min tun bɛ ka nali.